bɛ to se ka gɛlɛya Madame tɔnɔ ne weleli b'a dabila sa tɔnɔ mun de bɛ yen ne ko i sinamuso taara min Mariam naam nade sitan somɔgɔ baasi t'u la denbayaw don baasi tɛ nse i yɛrɛ dun awɔ baasi foyi tɛ ɲɛnɛma de parla sa awɔ kɛ merci walayi tɔnɔ de ye nin san ka di ma dɛ walayi o ye ɲɛna yɛrɛ de merci nse ne min wele juguman na komi o kɔkɛ yɛrɛ bɔra sa ka n'a fɔ an ye ko san ka gɛlɛ an ma k'an k'a lajɛ an k'an bolo bila an kun an bolo ka ɲɔgɔn kan hali n'an sera ka daga an bɛ sɔn sitan nin ka k'a fɔlɔ n'a laban i ka ne wele nin manamanakan fila la bilen est ce que i ye n ka kuma faamuya e de ye ne furu ka na yan e bɛ ne wele ka na ne lasigi manamanakan fɔ la mun na mun kelen de kama ka na wele ni ɲɔgɔnna fila la bilen dɛ ni fɛn t'a ko o y'a bannen de ne bɛ taga den tɛ ne bolo yan koyi denw bɛ e de bolo yan ne bɛ taa n ka so n bɛ taa n kɔnɔ fa ka segin ne ka foyi t'a la n'a y'aw diya a ye sa kɔngɔ la ne ka mun de b'a la ka na wele ni manamanakan fila la bilen dɛ parce que e b'i yɛrɛ kɛ musokun de yɔrɔ bɛɛ la ni fɛn tɔnɔ ko a ye si kɔngɔ la ne ka mun de b'a la. Mariamu lamɛn sa Mariamu kana kɛ ten sa a kɔni filɛ sa dɛ ne kɔni taa yɔrɔ tɛna na parce que don bɛ ne bolo ka ban ne na ala minɛ ne na taa n balimakɛw fɛ n'u ye min di ne ma an n'o kɛ daga la ne y'a fɔ depuis nin ko in daminɛ kuma ne ye nin ye muso bɛɛ de ye ta ta ye. I kelen sigilen bɛ yan nɔ ne bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ ne kuloba o la mankan la cu o tuma mun de bɛ yen a ye foyi tɛ i ye min fɔ ne de bɛ Mariamu wele ko ɲɛfɔ an ɲɛna ne dun y'a fɔ ɲɛna Mariamu ka ko ka gɛlɛn depuis ne ye Mariamu furu ka na yan nɔ don o don mankan du kɔnɔ o man di ne Mariamu filɛ Mariamu tɛ ne ka kumakan lamɛn Ala basi y'a bɔrɔ fara kɔkɛ e tɛ miiri dɛ kɔkɛ i b'a dɔn e t'i yɛrɛ dɔn e bɛ n'i sigi sisan ne fɛ ka ne kɔrɔ fɔ e kɔkɛ nin dun fɔra ne ɲɛna ne ka n ka mɔbilitigiw to yen ka n ka sanutigiw to yen nɔ k'a tugu e kɔ e bɛ tila tuguni ka dɛmɛ i muso fɛ ka ne kɔrɔ fɔ Mariamu ne nimisara e dɔɔnin e tugura ne kɔ Mariamu don min na e ni Ala n'a kira cɛ misi 300 de tɛ ne bolo misi kelen tɛ mobili kelen sɔrɔ cɛ Mariamu i ma miiri dɛ walahi i ma miiri fo n'a y'a sɔrɔ i ka furu a ma kɛ kasara ye ne bolo yan Mariamu e kama kuma tɛ ne tɛ ka min fɔ e kɔrɔmuso ye Mariamu i bɛ ne sara ni nin ye o y'i kunmɔ de tɔgɔ bila ne bɛ min fɛ yan Tina ne bɛ bɔ n bɛ taa bi ta ɲɛɲini i y'a mɛn kana nin lamɛn dɛ ne kɔfɛ aw kana kɛlɛ man di ne denw bɛ e ne bolo den tɛ nin bolo ne bɛ taa bi ta ɲɛɲini n bɛ taa n kɔrɔkɛw fɛ k'a lajɛ ni min sɔrɔla an bɛna ko dɛgɛ a la sani denmisɛnw ka bɔ ekɔli la Ala ka garisɛgɛw ami ya Rabbi ka segin ni ɲuman ye a y'an tɛ kɛlɛ ne dɔgɔnin de don aw kana kɛlɛ i dɔgɔnin don i y'a mɛn an tila ka ɲɔgɔn faamuya i y'a mɛn Ala ka garisɛgɛw ami ya Rabbi awɔ a jiginna ne na tɛ dɛ n'a jiginna ne na ko ne yɛrɛ de y'a dɛmɛ k'a bɔ cɛ n ka cɛ fulakɛ bɛ cɛ de ye quoi cɛ de don cɛ de don dɛ Voilà. mais n b'a kalama muso filanan in jɛlen tɛ quoi cogo di tan a jɛlen tɛ wa an tile Garan ko an terikɛ fulakɛ in k'a ye muso filanan de ta wa a ye muso filanan ta kɛ Jalo jɔ tɛ nin na dɛ ale ma se muso fɔlɔ kɔrɔ a bɛna na filanan ta ka fara o tɛ doni ye e mais mun na a tɛ a muso bɛna a ka filanan doni giriya wa a ye muso filanan ta parce que wari b'a kun cɛ n ka cɛ ɲɛngoya dabila sa o dilen don fulakɛ la nin ɲɛngoya tɛ dɛ a y'a to a ka se n'aw cɛw ma sabali dɔɔni muso filanan tali ko la n'a ma na hakili sɔrɔ a ko tɔ bɛ ka cɛ an tɛ se ka polygame kɛ sa cɛ yɛrɛ bɛ muso ta fo naani de a to yan ne tɛmɛntɔ don ne bɛ taa voilà n ka cɛ fulakɛla kɛ ɲɛ bɛ nin cɛ in na nin ye nafili i ɲɛ b'a la nin cɛ in nin ma se ka muso kelen ta kuma tɛ fila ma fulakɛ muso filanan fulakɛ ye o juguya de bɛ na ko ni muso bolila o don na
a muso dumuni tobi ka d'a ma dɛ fankelen mɔra fankelen ma mɔ a y'a muso gɛn donc filankɛ ka muso filanan ko dunan de b'a sinon cɛ in y'a ni ɲɛngo ba de a bɔlen bɛ ɲɛngo fɛ a tɛ foyi ɲa ɲɛngoya ko i kɛrɛ dafalen don o filakɛ we a jo ka yɛrɛ bila cɛkɔrɔba dama kɔnɔ dɛ ala fama ala fama filakɛ cɛ cɛkɔrɔba di numu ma i sigi duguma m'o kɛ filakɛ cɛ filakɛ a yɛrɛ tile filɛ yɔrɔ bɛ filɛ cɛ filakɛ bɛ faamuya cɛ a ɲɛnama yɛrɛ jama kɔɲɔmuso baasi foyi t'a la yɛrɛ aa filakɛ kɔrɔ ma sisan ko filakɛ a kɔrɔ bɔlen ba ye gara nin fɛnɛ jɔ a cɛ nin bɛ ne dɔ dɛ n ka cɛ n to yen dɛ nin gɛrɛ n'a mɛnna o n ye n ka kɛsu ni n ka cɛ n ye nin ci o don na n ka cɛ cɛ gara i ka kɛsu ka ɲi ne bolo dɛ a tɛ n ka fara filakɛ bɛɛ ye mɔgɔ mɔdɛ de ne tɛ kɛ mɔgɔ ka sabanan yɛrɛ e ye mɔgɔ mɔdɛ de e ka fɔlɔ de e ka filanan ko kuma bɛ ka fɛ hali sisan e b'a la tuguni ko sabanan kana segin nin kuma fila ɲɔgɔn kan tuguni dɛ cɛ e filɛ cɛ min nɔfɛ wari tɛ nin kun sa wari tɛ nin kun wari bɛ yɛlɛ kuwa o tuma e kelen de ye kayatigi ye ne yɛrɛ ma sira filakɛ ka kuma ɲɛ filakɛ ou e kelen de b'a dɔn filakɛ wari t'an ka cɛ kun nka fɛn min b'a kun e sigi e b'o dɔn n terikɛ e ta ye nafigiya i ma ɲininka dɛ ko n ka cɛ k'a terimuso di ma n ka fara n ka filanan kan o tɛgɛ an tile aba Bakɛ ça va Sɛki ça va ne ka cɛ cɛkɔrɔba ko i ma sigi yan n ma sigi n bɛna taa n ka nakɔ kɔnɔ ko fulakɛ ye muso filanan furu awɔ kuma ye tiɲɛ de ye n ka cɛ an k'o kuma yɛrɛ a yɛrɛ tɛ nin ye o ɲɛgoya de b'i la o tɛ mɛ i ma fɛn fɔ ne ɲɛna fulakɛ Sɛki n jo t'a la teriya ti kɛ tan dɛ fulakɛ walahi a tɛ kɛ ten muso fɔlɔ ne de fali wotoro siri ka taa muso fɔlɔ nɔfɛ ka na filanan ɔ ye mobili sɔrɔ bi k'i bɛ t'o ta o la ka ɲinɛ a ne ye kɔ filakɛ kɛra fitiri wale o la i ma filakɛ ya foyi b'o la ne ma sigi ne bɛ taa n ka nakɔ kɔnɔ naamu Sɛki walahi filanan a kɛra cogo min na Sɛki e tɛ se k'a faamu sa ayi non fulakɛ ne taara ne tun bɛ lamɛn nin ye ayi sabanan e de bɛ taa nɔfɛ i y'a mɛn Sɛki walahi fulakɛ i ɲɛ b'a la i jo tɛ nin na dɛ a ye kuma dɔ kun tigɛ a ma ne ka kuma jate sigi a ye ka segin kuma in kan ne m'a faamu fulakɛ ka deuxième ko in fulakɛ ka muso filanan ko tiɲɛ yɛrɛ la ne sɔnna n ba t'a ko Mais il va à la mort, on a dit que le coflanina. filakɛ bon ne yɛrɛ y'a ye bon ni ne maliyɛn ka problème ye quoi ne n ka muso filanan ta o ɲɛngoya de b'aw la sisan aw b'a fɛ ka ne ni muso filakɛ o ɲɛgoya t'a la e y'a ye dɛ an b'a fɔ de a ɲɛgoya t'anw na donc ne tigɛdɛgɛna bɛ ne bolo ne y'o bila ka naji ta ne b'a fɛ ka fakoyi ta e gara e ko ko ne ta o ta filakɛ o tuma filanan min bɛ ne bolo o ɲɛngoya de a ye b'aw lamɛn la ba a ye lamɛn fulakɛ tiɲɛ na nin ɲɛngoya fulakɛ n'anw ma k'i nin ye an tɛ se ka k'i jugu ye sadiri don o don i bɛna an ka gɛrɛn na o de bonya kama an bɛ nin f'i ɲɛna kuwa sinon bi y'i bila nali la est ce que an delila ka nin f'i ɲɛna cɛ n ka cɛ a jateminɛ dɛ mɔgɔw ka mɔgɔ y'i ka mɔgɔ de ye koyi n'an bɛ k'a f'i ɲɛna ne bɛ gɛrɛ nin na ka ca ni san 4 ye wala i ko tɛ wala n'aw ye min fɔ ne b'o lamɛn mais nin kelen kɔni n dalen t'a la tiɲɛ tɛ yaro kuma dɔ bɛ kana to k'o fɔ gɛrɛ na o man di ne kuma dɔ bɛ yen kana to k'o fɔ gɛrɛnaden ninnu ɲininka n'a sɔrɔ ne delila ka nin ɲɔgɔn kuma fɔ fulakɛ ne muso jumɛn ne kɔni dalen don yaro la ne tɛna muso kelen f'i ye i yɛrɛ b'i ka jateminɛ kɛ n'i ye min ɲini i n'o fɔ ni muso min ye surutigɛla ye o b'a f'i ye i b'o dɔn ni ala sɔnna aw ka bi filakɛ tɛ fɛ ka dɔn dɛ sinon filakɛ b'a dɔn a tɛ fɛ ka bɔ a kalama a b'a dɔn n bɛ f'i ɲɛna ni cɛ in a mana kuma fɛn fɛn fɔ tiɲɛ de don i sen bɔ sira la filakɛ bɛɛ bɛnna nin ye i muso bɛ sunguru i kunto bɛ kamalen walahi n'a ma escort ya dabila jamana bɛ ci k'aw sigilen to yan nɔ ala ka tile yɛrɛ di ala ka tile yɛrɛ ne kɔni ne ye sigiyɔrɔ sɔrɔ i b'a kalama de ne terikɛ o n'u ka malangɔliya bɛɛ o man deli ka nin kuma ɲɛfɔ ne ko ne muso bɛ sunguru kamalen tigɛ fila ko kelen de bɛ kamalen tigɛ ne kɔni tun t'a dɔn min kelen don nka cɛbakɔrɔ fɛrɛ tɛ ban cɛ yɛrɛ la olu ka ko bɛɛ o man deli ka nin kuma fɔ Mariam tɛ wa Fulanuba tɛ wa ala kɛ ala ye ala cɛ muso bɛ bɔ a cɛ kɔfɛ cogo di ko i ka cɛ barika sɔrɔ na ni wallahi n'u ye ne tɔɲɔ ne nimisalen ba de filɛ ninnu ka ko la bi wallahi fo n'a sɔrɔ aw ma ne tɔɲɔ ne terikɛ ninnu y'a nin kuma fɔ dɛ
ni ne ma cɛ fɛrɛ kɛ nin ko bɛ sɔn ka gɛlɛya ne bolo dɛ ne cɛbakɔrɔ fɛrɛ tɛ ban ne mɔkɛ delila ka baro dɔ fɔ ne ɲɛna don dɔ la ma essayer k'a lajɛ a ka ca ala fɛ ne fɛrɛ bɛ sɔn ka bɔ nin gɛlɛya la dɛ ne b'a fɔ ko ne ɲɛ bɛ ka ne dimi ni ne y'o fɔ min bɛ kamalen tigɛ kɛnɛ ma a bɛ dɔn n'a ko k'aw ye bamanan ye ne ye fila ye fila ka fɛrɛ tɛ ban o de mɔgɔ tɛ dɛ ne ɲɛ madame ne ɲɛ bɛ ne dimi madame e bɔra min ne taara nafa la madame e bɛ bɔ k'a sɔrɔ e ma sara ne la e n'ala cɛ nin ka ɲi ala ko e bara ne tɛ taga kojugu la san taara nafa de la madame ne b'a fɔ ko wari tɛ e bolo an taara nafa de la n bɛna tobili kɛ madame ne dun ɲɛ tɛ ka yɛlɛ kɛ dɛ tɔɔrɔ ne bɔra ne y'a sɔrɔ ne kɔni ɲɛ tɛ ka yɛlɛ kɛ dɛ i tɛ ka foyi ye foyi do so kɔnɔ kan ka vérifiement ta ka di yan madame a teliya ne ɲɛ bɛ ka ne dimi an bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ne ɲɛ fana i ka verre filɛ a filɛ a diya kɛ i ka verre filɛ ne tɛ nin yɛrɛ a filɛ madame n'i ma kɛ dɔɔnin dɔɔnin a ma ɲi dɛ ne ko i sinamuso taara min madame tɔnɔ sisan taara dugu kɔnɔ sa tɔnɔ mun de bɛ yen ne ko i sinamuso taara min ne t'a ta yɔrɔ dɔn n weleweleli b'a dabila dɔn ou bien ne de ye ɲɛ f'i ye yan n weleweleli b'a dabila mariam tisale ta ka di an ka taa ɲɛgɛn na mariam tasale ne yɛrɛ kunkolo bɛ ka dimi mariam i kunkolo bɛ k'i dimi kɔnɔ o na kɛ fɛ kunkolo n'i dimi ne ye dɔ kɛ e ta ye awɔ o bɛ nin fɔ kɔnɔ i yɛrɛ bɛ tasalen minɛ tasalen fɛ a minɛ an ka taa ne tɛ min ɲɛ mariam an ka taa dɔɔnin dɔɔnin sa kɔnɔ n t'a ɲɛ n tɛ min ɲɛ an ka taa mariam nin fɛnɛ masiba jumɛn ye tuguni mariam ne t'a sugu dɔ i bolo dɛ ayi ne bila da la kana ne bila yan fɛ i muso ka ko labɛnnen de filɛ nin ta ka somakɛ de ye nin k'i la i bɛ sa nin fiye in na yan ne kɔni ne tɛna sigi i kun bilen ne tatɔ don wari t'i bolo i ɲɛ fiyenen don ne bɛ mun kɛ e fɛ yen nɔ hali bi mariam e bɛ ne sara nin ye mariam tisale minɛ i ka bila n ka sɛsi ta ka na di yan ne tɛ sɛsi ta ka d'i ma dɛ i ka sɛsi fɛ awɔ mariam a kɛ dɔɔnin dɔɔnin sa mariam n'i ma kɛ dɔɔnin dɔɔnin i bɛ ne faga mariam ne bɛ kuma i fɛ don o don mariam e tɛ ne lamɛn mariam a kɛ dɔɔnin dɔɔnin sa ne yɛrɛ ka bɛn bɛ wele dɛ wayi ne bɛ na so kɔnɔ mariam kana bɔ dɛ kana taa yɔrɔ la ne ɲɛ bɛ ka n dimi ne tɛ yɛlɛ kɛ ni ma taa ɲɛgɛn na mɔgɔ tɛ min ta ne bila denmisɛnw taara ekɔli la bebe e bɛ min bebe ko dumanba de kɛra yan nɔ e kɔfɛ i b'a kalama kɛ ne ka cɛkɔrɔba lafulen cɛkɔrɔba dati bannen k'a ɲɛ de f'i ɲɛna walayi ne kɔntanenba de don e tɛ na ye ɲɛnafinba de bɛ ne la awɔ n y'a mɛn k'an bɛ sɔɔni bisu bisu k'an bɛ mariam ka wari dɔ muso la k'a dogo tɛ wele o tɛ se ka kɛ dɛ mariam tɔgɔ bila sa mariam nin ye mun se mankan ye sagaw mankan de don sagaw na kuma fɛnɛ sera awɔ kɛ n na kuma sera sagaw donna joona bi dɛ awɔ
Allô? Ouais. Eh, Gara. Yaro bi kɛrɛfɛ yan. Wallahi aw y'a fɔ cogo min na a ka jugu n'o ye. A ye na. Ɲu minɛ. Aw, n filɛ n bolo so kɔnɔ. A teliya ka na. Oi, Flagge! A bɛ cogo di? Filakɛ, a bɛ cogo di? A ye mankan kɛ dɔɔni. A ye mankan kɛ dɔɔni. K'aw ka mankan kɛ. Aw kana ninnu lafɛɛrɛ an ma. Ne y'a wele de Suratɛ ne tun bɛ so kɔnɔ. Walayi ne ala tiɲɛ dɛ ko ala ni ce T'aw fɛ. kogo ɲumani A fi fɔ in na k'a bɛ ni sigi a kan n'ala ma jan a bɛ kari ni